ko tawhidi alla nyini ye dusukuna siri ni ya me doni gabaga boro walma gafe do kono as-sunnatu wala nyini ko ni mi o de dusukuna siri kelenye ni ya ye mo dala walma ya ye gafe kono ko usuluddin aywa wala nyini fana o dusukuna siri de ni ya ye mo dala walma gafe kono aywa ko tigi ba fo al-fiqhul akbar alla nyini te dore dusukuna siri do ni ya me mo la walma ya sebene gafe la الشريعة نبلا جلين يفهم كلين دي نو دي كفو دي سكونا سيري من بسلامي على وكلين دي دون نيا أسبني يرو غفه وكونو والما يام دون جبعو دون جبعلا كو الإيمان دمانيا نبلا جلين يفهم كلين وتمنى توحيدي سنة دين الله سيرو فقه باو شريعة لمانيا نبلا جلين يدسكونا سيري تقوي hal ni aya soro u fochugo u fora nyogon ko bal afamya chugo mo bolo tumado be se ka fo nyogon ko me ala nyini e fen kelimpede no de dusukuna siriye anga kuma be min no fe islamaya kono no de islamaya dusukuna siri ko nyumaye hadhihi ashharu itlaqat ahli sunna ala ilm al aqida ni sunna mo ko ni jatemene ulu be togo munu utiliser kosobe u be togo munu la bara kosobe dusukuna sirila nunu ya akuma bay nga peut-être ba soro doro bi soro minte nunu ye nga nunu ko ni ala akuma baw dowye anye munu soro ka o fawnyana ni wakati surmanin kono wala madama anya famu sisan dusukuna siri aywa feminde dum arabu kan jelena walma kan jelena anya famu ya fana islamaya kono dusukuna siri ye femi a koro ye munye ani togo munu mbala ani dusukuna siri min yɛrɛ laɲininen do silamɛya ka faamuya la an y'o faamu o tumana an bɛna ɲɔgɔn ɲininka ne ko munna dusukuna siri silamɛya la est ce que o ɲɔgɔnna valeur b'a la wa est ce que o ɲɔgɔnna nafa b'a la wa est ce que o ɲɔgɔnna jɔyɔrɔ bɛ dusukuna siri la silamɛya kɔnɔ wa an bɛ diinɛ min kɔnɔ ko silamɛya an bɛɛ b'an disi gosi n'a ye an bɛ seli an bɛ sun an bɛ jaga bɔ an bɛ hiji an bɛ nanfila batow kɛ an cɛsirilen do bato baaraw la ne ko an b'o cɛsiri min kɛ o baara ninnu na o de ye silamɛya ye fɔlɔ wa walima dusukuna siri de ye jɔyɔrɔ ka bon fɔlɔ walima olu dusukuna siri de ye fɔlɔ ye wa olu fana bɛ sɔrɔ ka da o kan nin bɛɛ lajɛlen ye an bɛ nin faamuya sɔrɔ ni an ye jɔyɔrɔ min faamu dusukuna siri la silamɛya kɔnɔ inna ma fi al-batini muqaddamun ala ma fi al-zahir li'annahu huwa asasuhu wa masdaruhu فما من عمل ظاهري حسن كان أم سيء إلا وله أساس باطني سيغا كون انتالا كوكو نيا كورونا جاتمنه والما نيا جوكورولا جاتمنه ودي فنغا كبون كتمه إبه فمينيه أكنكا كداكا إبه سورو ودي اللاسلي ibe fem ye kene kan abe damne yoro do de la folo o kuma na e ka soro ka ye kene kan o la abe bo femina ne mo fen jetemine siga fo itala ibe mi ye kene kan ibolo baje o de la fen o fen akera fen nyumaye walma akera fen juwe siga ko nitala iba soro lasili do bala o lasili o de be ala bo kene ma akera nyumaye walma akera jugumaye hadi haqiqatun ya'lamuha kullu insanin min nafsi aramaden bela jelen sonen do ni makoy wa aramaden bela jelen fana dalen benina ikera dine magoy make dine magoyo ibaro ka fo ko fu itise ka ke gansan fu itise ka na yere matin gwansan fu itise ka yekene kan tin gwansan wala walau kana ya'lamu ma fi nufusil akharin kama ya'lamu nafsuhu lakana taqwimuhu li a'malihim bi asasiha al-batini hadha ko aramaden dusukuna siri jɔyɔrɔ bɛ cogo min na adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka diinɛ kɔnɔ o cogoya kelen fana de don adamadenya ko bɛɛ dusukuna siri fɛn min lasili n'i y'a jateminɛ ale de nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛnɛkan ko kan i b'o misali ta i yɛrɛ la ka d'a kan kow bɛ juger n'o de ye ko i bɛ se k'a dɔn nin ko ka ɲi ni nga a kɛ nin ko man ɲi ni nga ye k'a to yen i b'o dɔn ko jukɔrɔla de fɛ
ko kɔnɔna de fɛ i t'a ta kɛnɛmala ma fewu munna misali la ni adamaden ni e bɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ k'a jate k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama don walima maa lankolon don ni ko e b'a jate minɛ ko maa ɲɛnama don maa lankolon don a ka donfini de ma wa a ka cɛɲa de ma wa a ka dawula de ma wa a ka nafolotigiya de ma wa a ka tɔgɔ de ma wa a farikolo dabolo cogoya de ma wa n'i ye jate minɛ o ma i bɛ fili ko ye wa hakilima si tɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka i adamaden ɲɔgɔn ko i bɛ se ka i ka kiiri bɔra ka maa ɲɛnamaya kunda walima maa kolonya maa lankolonya kunda a ye cogo fɛ ka d'a kan misali surumana law anna insanan ahda ilayka hadiyatan qayyimatan lakinnaka shahadtahu fi qalbihi yaqulu lak ma ahqaraq والله إنك لا تستحقها ولا أقل منها ولولا أني أطمع منك في أكثر منها لما أعطيتك إياها مثال سرمنا ni aramadin do nana efe atigilamogo amago de be ela nga atigilamogo o mago yamana ola o yoronin kelen na de anana aye fendo de dima la diali fendo min kadi e re kusobe isigilen tera fana kabo ladiyali fe indima nga yo ladiyali fe inta ka dima tumamina o yoro kelen fana na aywa e ya ye adusukuna misali la e ya ye adusukun be kan ka fo ni fe indima me e ɲɔgɔn ma langolon tɛ dugukolo kɔ kan ne ye nin fɛn in d'e ma e ni nin fɛn in man kan koyi ne ye nin fɛn in d'e ma ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ne mago de sirilen tun t'e la wagati nataw la ne tun tɛ nin di e ma sabu i n'a man kan e ɲɔgɔn ma langolon tɛ dugukolo kɔ kan n'a y'a sɔrɔ k'a dusukun bɛ kan ka o fɔ e ɲɛna a kɛlen kɔ ka nin ladiyalifɛn in d'e ma ladiyalifɛn min ka di ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i b'a tigilamɔgɔ jate mun ye ka sɔrɔ a ye cogo ka ɲi i b'a tigi jate mun ye ka sɔrɔ nafolo b'a bolo i b'a tigi jate mun ye ka sɔrɔ dawula b'a tigi la e b'a tigi jate mun ye a kɛlen kɔ ka nin fɔ a dusukun na a dusukun y'o fɔ e ɲɛna e tulo y'o mɛn siga kɔni t'a la e tɛna kiiri bɔ k'a bin i yɛrɛ bolo k'a fɔ k'o ye maa ɲɛnama ye bilen ka d'a kan a dusukun b'a la ka min fɔ e ka nin si tɛ fɛn ɲuman ye o de la e b'a jate o la ka fɔ maa lankolon don mɛ maa dama a dusukun tɛ kuma e fɛ ayiwa a dun nana ka na ni ladiyalifɛn in d'e ma a dun tɛ ka foyi ɲini a natalen b'i la wagati nataw la nin bɛɛ b'a kɔnɔ e dun t'o dɔn e y'a ta a filɛli cogo ma i y'a ta a ye cogo ma i y'a ta a dawula ma i y'a ta a nacogo ma i y'a ta a bɔyɔrɔ ma k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama de don est ce que e ma fili e filila de siga foyi t'o la est ce que o y'a lasili ye wa o y'a hakika ye wa la o t'a hakika ye wa alayhi nadhkuru min jawanib al-ahamiyati ma ya'ti min al-aqida al-islamiyya sahiha o de b'a to an b'a faamu ka fɔ ko dusukun siri jɔyɔrɔba min bɛ a la adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani jɔyɔrɔba min b'a la silamɛya fana hukumu kɔnɔna na an bɛna olu dɔw fɔ awalan أن أمور الدين ليست في مرتبة واحدة بل بعضها أهم من بعض والعبرة بموافقة الأعمال شريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا لا يعرف إلا بالعلم كو سيغاتي منا أفلو يمفمي ودي كفو دين كو نو إسلامي كوي أبتة درجة كلنا كوي a bɛɛ lajɛlen fana tɛ niveau kelen na siga kɔni t'a la dɔ ka girin ni dɔ ye dɔ bonya ka bon ka tɛmɛ dɔ kan nka nin bɛɛ la a valeur bonya walima a nafa bonya o bɛɛ lajɛlen bɛ jate minɛ ni a y'a sɔrɔ baaraw minnu bɛ kan ka kɛ
nani alakira sallallahu alaihi wasallam ka sharia bena nyogoma wa hadha la yu'rafu illa bil ilm pour que ani alaka sharia alakira sallallahu alaihi wasallam ka sharia ka ben nyogoma o tse ka doni tere fika kalandi fika kalan fal ilmu huwa alladhi yu'rafu bihi ma huwa al afdalu thumma al afdalu min al a'mali doni sira de fi amba don ko nin gafsa wa nin fana kafsa ni oye nin fana kafsa ni oye hatta aramadin ka kewalawla hatta ala batula وقد قال الإمام النووي رحمه الله إن الاشتغال بالعلم أولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات الإمام النووي على كهنالا أكو ko adamaden ka yɛrɛ sogola ni dɔni ɲinini ye ko de ka bon adamaden ma o de nafa ka bon adamaden ma i kɛlen k'i ka wagati la baara diɲɛ ko ko la diɲɛ dugukolo kɔ kan ay afdala ma shughilat bihi al-awqat at-tayyiba fal-ilmu hayatu al-islam ni ame ko dɔni a ni